Ame wale nyuma don folike kanyashi o bela jilima Mali kono ani Mali kokan o minu matrafali ndo shirifla jabarani sola sanga ani wakati au bisimila kanaya jamkan kenekan jamkan mi mina wale like awi bana ani bana na tugo yawla o sira kan bi anga masala bina buli femi kan o bitali ke kanaya so dayelen kan niko kanaya aban akili jigi kanaya sola kada kan kanaya tisika sabati fo ka soro kanaya so o ilabolike yasa jamana kono dio o bisika yimage kata uga banaw nyanyini o de sira kan Dr Siriba Fofana ka fara Suleiman Tapukan o fara la nyonga ka kenya so bilibili da yela yirimajo yasa ka demedo yirimajo kawma o ka kenya sabatili sira kan an fe minu soro o kenya kan an anya jo o soro luna ni kenya so mi jolin fleni sega segali ke yoro kilima kono laboratoire mogo kumbe yoro o kilima kono muso jiginso anu la koloshili ke yoro o bela jelemba kono ka fara pharmacie kelinka ni so bayin jora ni nga labo ni kenaya minen chamai ka fara banabagato da gilanka furaw yasa ka seka bara noya barakela obulu minun garisige duna ni kenaya so in barala o mi yere bina damine ankoro tenendum. En fait anga yeli kuya kenaya so la parce en fait ne promoteur. Je suis le promoteur du cabinet Keneyaso, donc je suis l'actionnaire à 50% comme Kara. Donc on a ouvert le cabinet ensemble, nous deux. Donc comme moi je suis le côté technique, je suis médecin, donc lui il n'est pas médecin tout ça, mais on a ouvert le cabinet ensemble. En fait, c'est notre cabinet à nous deux. Donc je ne suis pas là en tant qu'employé, mais comme promoteur et employé en même temps. On est Keneyaso, alors que ay chance soro kan ko en labe irma jo kono ala ka hine nga choro bala ay on woli ko karama wa ko na nana yensi mi ya ka hakinne docteur ya mo ya fam aywa am florom na bi ni fem pelelo ba de ni bolo parce que non ko en ben na ke wati mina ne hakinne na jigi choro ba ka kumanna directement ne a donga ngone chorba ko glale ntene ka ko glale donc am bangi bo ma barkada ambu ufu ku ponye ku barkada aywa ni woni tiere la ni mene wasa halna dana ni kuma kan kelemi ya proposition ke a wati ni nana bo kono mi mira la ko sebe ambi do ka la ka lara sons mama ka awla done ka foni kenya so da yele kenya kan u yesira bla irima joka bele jeli kerenkereni yala u ka wuli kata u ka seka sekelu ke diabète kum kan no suguru dumbane ka fara hypertension artérielle kan an fe minu soro u kenya u kan an anye jo u soro luna bon comme nya fi nyana chugo mina damine la donc né docteur et médecin généraliste mais mes spécialisations na diabète yani follow fendela donc comme anya e diabète ka chan jamana kono mogo chama be no tuto ga glycémie contrôlée ka laje iko ma anya a kanu ka me clinique d'ALMB donc they a proposé nga dépistage ke diabète pour tout le monde pour que au moins les gens qui sont diabétiques munu ta donc pour que vous informer au statut là donc on est en baraku yebi bon diabète est banami bana en bas forme c'est une maladie non transmissible banami do ateyelema mais avec son bon d'affaire donc banami do sugaro chaya banade do comme en bas fo chukomina bébé sugaro do mais mogo do fe no ni sugaro do na ou farikolo tise ka bayelema parce que farikolo yoro do be en bas fo ma pancréas bamananga na otoko samanene ale be jiro de gland ni mogo e dumuni ke sugaro min be dumuni na ale tara joli la samanene be jiro gland wala sa ka sugaro e bayelema ya fam ambe marché suga ikomi mobile ni moto be marché essentiel la chugo mo gone fi me marché ni sugaro de muscle ou bola cerveau bola donc 600 ni mo mi fe no ni problème bo samanene la sugaro be chaya joli la farikolo tise ga sugaro imba mayelema donc diabète bo tigimine o yoroni fango fo ganya parce que abe mo chama ko ba fo a ni dunte sugaro do udungo diabète bena donc sugaro do sugaro te
i be sukaro dun mais ni problème be sama nene la n'a tɛ ka se ka ji in dilan n'an b'a fɔ ma insuline insuline de kelen bɛ farikolo bolo i ko clé pour que farikolo ka se ka sukaro bayɛlɛma muscle ka utiliser donc diabète bakuruba la a kɔrɔ dɔ ye sukaro caya bana ni sukaro bɛ caya joli la. Ni kɛnɛyaso in sigida min na sira dira a sigida den bɛɛ lajɛlen ma u ka u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'a sɔrɔla ni diabète walima tension t'u la wa u garizɛgɛ donna ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ladilikan caman ye ka sanga ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Kɛnɛyaso la ne nana ne woloden de ye kɛnɛyaso in dayɛlɛ ne kɔrɔmuso den de y'a dayɛlɛ a diyara n ye a bonyana ma n nana o de la n nana fana u ye n ka joli sɛgɛsɛgɛ ka n ka diabète ni fɛnw bɛɛ lajɛ tension bɛɛ lajɛ a bɛɛ ɲɛna n bɛ dugawu kɛ n den ye fɔlɔ ala k'a k'a ye si ni kɛnɛya ye ala k'a k'a ye garisɛgɛ ye ala k'a hami dogolen n'a kɛnɛ kan da ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka n'aw ni si bantɔ bɛɛ ala k'u kisi baara in kasara n'a gɛrɛgɛrɛw ma n bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka na kɛnɛyaso in na ka n'i ka i yɛrɛ lajɛ ka n'i yɛrɛ furakɛ foyi tɛ tɛmɛ kɛnɛya kan ni kɛnɛyara ka ban fɛn bɛɛ b'i bolo ne bɛ min fɔ o kɔni y'o ye. An bɛ ala tɔnɔ an bɛ ala barika da an bɛ dugawu de k'a ye ala k'a kɛ san kɔrɔta ye ala ka n'a jigi ala k'a san kɔrɔta an bɛ bɛɛ wele an nana u y'an tansɔnw lajɛ u y'an ka joliw ta a bɛɛ ka ɲi an bɛ bɛɛ de wele bɛɛ ka n'a ka furakɛ n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn fɛn ɲinina tɛ i ka kɛnɛ de n'u nana kɛnɛyaso in kɔnɔ u bɛ kɛnɛya an bɛ dugawu k'o la ala ka fɛn fɛn ɲɛsin kɛnɛyaso ma ala k'a bɛɛ kɛnɛya ala k'a kɛ ɲɛta ala k'a kɔrɔta ala ka n'a jigi. N tɔgɔ Kadijatu kanin tɔ ayiwa ala k'a hawra k'ale si bɛɛ ala k'o sutura ala ka dɛmɛ k'u la ala k'u kisi juguw tɔɔrɔ ma yarabi ala k'u kisi juguw tɔɔrɔ ma ala ka garisɛgɛ foni ala ka na mɔgɔ si don ni ɲɔgɔn cɛ n b'a fɛ u ka sabali ala ka sabali d'u ma ala ka n'o tɔɔrɔ ka maa wɛrɛ tɔɔrɔ fɛ. Ne tɔgɔ ye Kadija Siribe ne ye infirmier obstétricienne ne nana mɔgɔw accompagner u nana consultation la u nana fɛn diabète ani tension u nana o contrôler kɔni donna fɔlɔ ne sigilen bɛ da la yan an kɔni an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na tiɲɛna yɔrɔ ko in diyara an ye ala k'a kɛ ɲɛtaga ye ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye. Sukaro cayali joli la ale bɛ na ni yɛlɛma caman ye farikolo la wa a bɛ degun caman se fasasiraw ma joli siraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la joli sira misɛnninw wa n'a gɛlɛyara ka se sanga dɔ ma a bɛ se ka na ni degun caman ye i n'a fɔ a bɛ se ka joli bɔ sen na o n'a ɲɔgɔnna caman. A bɛ se ka yɛlɛma caman kɛ farikolo la donc comme an y'a fɔ cogo min na diabète c'est une maladie chronique bana min don sukaro bɛ caya ni sukaro cayara farikolo la ale bɛ da joli siraw de la dɔɔni dɔɔni joli sira dɔw bɛ yen joli sira misɛnninw a b'olu de boucher fɔlɔ donc comme an b'a fɔ cogo min o yɔrɔw ka ca ɲɛ joli siraw b'o la parce que o ye joli sira misɛnninw ye farikolo yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ ma rein ale de bɛ joli nettoyer ka nɔgɔw bɔ a la pour que k'a bila ka na sugunɛ bara kɔnɔ an ka sugunɛ kɛ donc n'a dara o joli siraw fɛnɛ na a bɛ se k'o joli siraw geren caman ta bɛ yen o bɛ taa se insuffisance rénale ma rein tɛ se ka baara kɛ fo a bɛ rein bɛ ɲini ka k'u la ou bien o bɛ taa point G dialyse bɛ k'u la ɲɛ ta n'a ye ɲɛ joli siraw geren a bɛ se ka na ni bunbun bɛ da ɲɛ la caman ta bɛ yen a bɛ se ka taa kɛ fo ka taa se fiɲɛ ma fɛn wɛrɛw complication caman b'a la mɔgɔw bɛ min dɔn kosɛbɛ o ye joliw ye parce que banakisɛw filɛ nin sukaro de ka d'a ye diabète tɔ fɛ yen nɔ ale farikolo kɛlɛkɛcɛdenw tɛ baara kɛ ko tɔw ta bɛ baara kɛ cogo min na donc ni infection fitinin o fitinin nana o b'u minɛ ka caya o ye infection sugu ka ca sugunɛbanaw b'o la farikololabanaw b'o la comme sumuni ninnu mais an bɛ siran min yɛrɛ ɲɛ kosɛbɛ an b'a fɔ de ma pied diabétique n'i taara an fɛ hôpital du Mali la i bɛ t'o caman sɔrɔ yen ni joli bɔra diabète tɔw sen na a nɔgɔya ka gɛlɛn kosɛbɛ a si tɛ ni mɔgɔ min yɛrɛ tɛ furakɛ ka ɲa caman ka joli bɛ se ka kalo 3 kalo 4 kalo 6 ala k'an kisi a caman yɛrɛ bɛ taa se ka sen tigɛ o ma donc olu ye bakuruba la an bɛ se k'a fɔ diabète complication ye minnu ye. Adamadennin bɛɛ lajɛlen n'a farikolo tangananw don i n'a fɔ Daliba masa yɛrɛ y'an dantogoya min na diabètetɔ fan fɛ o farikolo tangananw jɔyɔrɔ bi dɔgɔya min bɛ na ni sira dili ye banakisɛ ma a ka kɔgɔ farikolo kɔnɔ ni ka na n'a degun ye kumana min na n'a ye yɛlɛma don farikolo la kɛnɛya tigilamɔgɔw u b'u se n'u damayira de kɛ yasa banabagatɔ bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ka bana kɔnɔ nka fɛn min ye farikolo yɛrɛ jɔyɔrɔ ye bana furakɛli a n'a nɔgɔyali sira kan o bɛ farikolo yɛrɛ bolo. Parce que problème ye min ye ni farikolo tigɛra
banakisɛw de bɛ environnement na taro mina fo sogo mina banakisɛw de bɛ fiɲɛ dugukolo ma tout ça ni farikolo tigɛra banakisɛw bɛ don a da fɛ farikolo yɔrɔ dɔw bɛ joli la an b'a fɔ olu ma globule blanc olu de bɛ mɔgɔninfinw protéger contre les infections ni banakisɛ donn'i fɛ olu y'i ka farikolo kɛlɛkɛcɛden olu de bɛ banakisɛw kɛlɛ walasa k'a nɔgɔya joona mais diabète tɔ ka problème ye min ye ni sukaro yɛlɛnna kojugu o fɛn minnu b'i dɛmɛ ka banakisɛw kɛlɛ olu fanga bɛ dɔgɔya kosɛbɛ donc banakisɛ bɛ don u tɛ se k'u défend donc infection bɛ entretenir filanan ye min ye n y'a fɔ cogo min na joli siraw bɛ geren ni joli sira gerenna joli tɛ se farikolo yɔrɔ bɛɛ la alors que joli de bɛ na ni fiɲɛ ani dumuniw ye joli farikolo yɔrɔ la walasa farikolo ka se ka nɔgɔya joona an bɛ minnu kɛ o ye pansement ye ka joli nettoyer walasa au moins joli ka jɛ mais farikolo de b'a yɛrɛ furakɛ ni fɛn jumɛn ye a bɛ na ni fɛnw ye joli bɛ yɔrɔ min na walasa ka se k'o yɔrɔ geren mais ni joli siraw gerenna diabète fɛ a ka ca joli tɛ se ka se o yɔrɔw la donc fiɲɛ tɛ se yen nɔ fɛn minnu b'a to ni joli bɛ datugu olu tɛ datugu o de la diabète tɔ ka joli bɛ mɛn a tɛ nɔgɔya dɔw ta bɛ taa se kalo 6 fo san 1 ma kalo 12 a tɛ nɔgɔya caman bɛ yen nɔ f'a bɛ taa se tigɛli ma mais tigɛli ninnu olu caman bɛ dépend ni sen joli sira gerenna parce que n y'a f'i ye cogo min ni joli sira gerenna fiɲɛ tɛ se farikolo yɔrɔ ma fiɲɛ tɛ se yɔrɔ o yɔrɔ ma o yɔrɔ bɛ sa o de la diabète tɔ fɛ yen nɔ tiɲɛna u ka joli bɛ mɛn caman bɛ yen f'a bɛ taa se tigɛli ma joli min n'a bɛ bɔ diabète tɔ la a dama ka kan diabète tɔ denmisɛnnin a n'a mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen na ni diabète tɔ yɔrɔ fitinin tigɛra a bɛ se ka bonya ni ka kɛ joliba ye ka da diabète yɛrɛ n'a kɛcogoyaw kan kuma dɔw la fɛnɛ diabète tɔ ka joli bɛ bɔ a yɛrɛ ma joli bɛ se ka denmisɛnnin minɛ a bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba minɛ mais mɔgɔkɔrɔbaw ta ka ca kosɛbɛ i y'a faamu mais sinon a b'u fila bɛɛ minɛ joli ninnu bɛ a sugu ka ca dɔw bɛ yen nɔ an b'a fɔ o ma traumatisme par exemple i talonna i sen tigɛra mais i komi u farikolo kɛlɛkɛcɛdenw ka dɔgɔya o joli bɛ entretenir o bɛ se ka mɛn fo bɛ taa se fɛn wɛrɛ ma mais dɔw bɛ yen nɔ o bɛ bɔ o yɛrɛ ma i b'a ye sɔgɔma an b'a fɔ diabète tɔw ye u ka fɛn dɔ éviter samara seerelenw b'o la n'i ye samara seerelen don ni sen dɛrɛ la i b'a ye caman bɛ yen n'u ye samara bɔ dɔrɔn joli bɛ bɔ a la yɛrɛ ma a yɔrɔ bɛ funu ka ji ta donc n'a ye ji ta a bɛ se ka kɛ joli ye sukaro de don a bɛ da sen joli siraw la a bɛ da yɔrɔ bɛɛ joli sira la a bɛ joli siraw geren i y'a faamu filanan dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma neuropathy fasaw diabète bɛ sukaro bɛ da fasa sira nin fɛnɛ la o de la diabète tɔ bɛ se ka tagama dɔw bɛ yen u bɛ tagama u sennangolo ka bɔ fo kɛnɛma u t'a dɔn k'ale samara t'u sen na parce que fasa ninnu de b'a to n'an bɛ dimi santi k'a dɔn a fɛn dɔ bɛ yen nɔ mais tellement que olu fɛ sukaro bɛ yɛlɛ sukaro bɛ da fasa sira ninnu na dɔɔni dɔɔni dɔw bɛ u sen bɛ kirin pewu i bɛ na i bɛ muru turu a la ou bien i bɛ fɛn dɔ turu a la o tɛ bɔ a kalama caman yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ daminɛ ni basa kankɔrɔtigɛ u bɛ selijiw ni fɛnw ta senw tɛ jɔsi donc joli bɛɛ la fitinin diabète tɔ fɛ a bɛ se ka woyo dɔrɔn ka kɛ joliba ye o ko ninnu na fɛn damadɔw de b'a kɛ n y'a f'i ye cogo min ka jugu a la kosɛbɛ o ye neuropathy parce que fasaw bɛ sira ninnu bɛ datugu u tɛ dimi santi joli siraw bɛ geren fiɲɛ ni dumuni tɛ se sen yɔrɔw la ka ɲa i y'a faamu sabanan ye min ye ni infection y'u minɛ u farikolo kɛlɛkɛcɛdenw ka fɛgɛ u tɛ se ka u défend contre les infections donc o saba de faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ joli ninnu juguya diabète tɔ fɛ yen denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba sama nɛnɛ bɛ ji min dilan o dɔw bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw bolo min n'a pikirijilaman don o bɛ kɛ banabagatɔ la a ka furakɛliw senfɛ wali kelen furakisɛ kuma dɔw la sama nɛnɛ b'o ji dilan nka i bɛ taa sɔrɔ a ji dilan ta ka dɔgɔn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ kunbabaw olu fanfɛ o cogoya la n'u ka nin furakɛli kɛcogo ninnu nasiraw ye a bɛ dɛmɛ don sama nɛnɛ ma a k'a ka baara kɛ ka ɲɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sigi sen kan yaasa ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin sama nɛnɛ ma a k'a ka baara kɛ ka ɲɛ. On dit que c'est une maladie chronique. Chronique ye jumɛn diabète o tension ninnu olu ye banaw ye n'a déclaré la o y'a kɛlen ye sigiɲɔgɔn de a tɛ nɔgɔya i b'i ka diɲɛnabɔ kɔni kɛ n'a ye fo k'a ban mais diabète tɛ nɔgɔya i y'a faamu il faut k'an k'o yɔrɔ fɔ k'a ɲɛ a la fura kɔni bɛ d'i ma fura di kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ fura minnu d'i ma furakisɛw b'a la pikiriw b'a la olu bɛɛ walasa kuma daminɛ la n y'a f'i ye n ko diabète la sama nɛnɛ tɛ ji dɔ dilan ka ɲɛ n'o tɔgɔ ye insuline i y'a faamu donc sama nɛnɛ tɛ ka se ka min dilan an b'o de dilan o jilama o de bɛ k'u bolo frigo la o de pikiri bɛ k'u la walasa u farikolo ka se ka sukaro yɛlɛma donc n'u y'o bila don o don sukaro bɛ yɛlɛ filanan dɔw ta bɛ yen nɔ o ye mɔgɔkɔrɔbaw diabète ye minnu minɛ minnu ka bon i bɛ taa sɔrɔ sama nɛnɛ bɛ ji in dilan
mais ji in qualité ma ɲi kosɛbɛ ou bien a ka dɔgɔn i y'a faamu fɛn dɔw yɛrɛ b'o la an b'a fɔ ma insuline résistance o y'an ka dumuni kɛcogo ye an bɛ tulu ni sukaro dun ka caya an bɛ tulu minnu dun kɛn de bɛ da farikolo bugu sanfɛ hali ni sama nɛnɛ ye ji in dilan ji in tɛ se ka don bugu la parce que kɛn dalen don bugu sanfɛ donc o dɔw bɛ yen nɔ an bɛ furakisɛ don olu ma o de la i b'a ye furakisɛ bɛ don olu ma walasa u farikolo sama nɛnɛ bɛ ka ji min dilan o ka se ka baara kɛ ka ɲa mais il faut que i k'a bila i kunna a kɔni a tɛ ban pepewu i b'i ka diɲɛnabɔ kɔni kɛ n'a ye n'i ye dɔgɔtɔrɔw ka ladilikanw matarafa parce que diabète furakɛli tɛ i ko pali ninnu bɛ cogo min n'e nana sisan ni sumaya b'i la an bɛ fura d'i ma a banna tile 3 i bɛ taa mais diabète furakɛli 50 o ye dɔgɔtɔrɔ ta ye 50 o ye banabaatɔ yɛrɛ ta ye an bɛ fura d'i ma an b'a ɲɛ f'i ye diabète ye bana min ye a bɛ kɛ cogo min na mais ni banabaatɔ ma taa an ka ladilikan ninnu matarafa n'a ye sukaro dun so ou bien n'a tɛ tagama hali ni dɔgɔtɔrɔ ye fura di a tɛ se ka foyi ɲɛ a la donc bana min don a tɛ ban i b'i ka diɲɛnabɔ kɔni kɛ n'a ye n'i ye dɔgɔtɔrɔ ka ladilikanw matarafa o ka ca ala fɛ an ye complication minnu fɔ daminɛ la na comme sentigɛ ninnu joli bɔ ninnu sen na ou bien ɲɛfiye ou bien ɛrɛ ninnu tiɲɛnen olu bɛ se ka bali Diabète ye bana min ye n'a y'i sɔrɔ i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ n'a ye kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ se k'i dɛmɛ n'u ka ladilikanw ye yaasa ka se k'i kisi a gɛlɛya n'a kɔlɔlɔw ma nka o tɛ se ka kɛ fo banabagatɔ yɛrɛ fɛnɛ ka dɛmɛ ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka ladilikan lamɛnli a n'a waleyali ye waleya damadɔ bɛ yen nɔ o kan ka matarafa banabagatɔ fɛ a ka bana nɔgɔyali sira kan a ka duntaw a k'olu woloma wa dumuni misɛnnin dun sanga ani wagati dalamisɛnya ka dankari kɛ o la jabɛtitɔ bɛɛ lajɛlen fan fɛ voilà donc o waleya ninnu olu ye waleya damadɔ ye komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na fɔlɔfɔlɔ o ye jabɛtitɔ yɛrɛ ye jabɛti bɛɛ furakɛli mɔgɔkɔrɔba o denmisɛnninw an b'a fɔ fɔlɔ dɔ ma ko régime hygiéno-diététique o ye fɔlɔ ye o ye jumɛn ye o ye jabɛtitɔ kan ka fɛn minnu don a man ka fɛn minnu don olu ka fɔ a ye comme an y'a f'i ye cogo min na an bɛɛ bɛ sukaro dun i y'a faamu mais sukaro ye sugu 2 ye an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko sucre rapide o ye an bɛ taa jɛman min san bitigi la k'a kɛ dumuni na k'a min mais sukaro dɔ bɛ yen i ye a san bitigi la i m'a san o bɛ dumuni n'a yɛrɛ ma o bɛ malo la a bɛ ɲɔ la a bɛ fɛn caman na jabɛtitɔ farikolo tɛ se ka sukaro min yɛlɛma o ye sucre rapide ye an bɛ min san bitigi la donc ladilikan fɔlɔ min bɛ d'a ma o de ye k'a fɔ a ye sukaro jɛman in a b'o to yen pepepewu ɲɛnabɔ cogo foyi t'a la n'a ye sukaro jɛman don farikolo tɛ se k'a bayɛlɛma i y'a faamu mais sukaro min n'o bɛ ɲɔ ni malo la kɔrɔlen jabɛtitɔ bɛ se k'o dun foyi t'a la i y'a faamu o ye derrière recommandation ye parce que n'i taara dɔgɔtɔrɔ wɛrɛw ɲininka a kuma ka ca u tun b'a fɔ i bɛ malo wusu de dun i bɛ fini dun malo jɛman tɛ dun fɔlɔ dɔgɔtɔrɔw tun b'o fɔ mais sisan faamuyali nana kɛ k'a yira ko sukaro min n'o bɛ ɲɔ ni malo la o tɛ foyi kɛ jabɛtitɔ la donc a bɛ se ka ɲɔ dun a bɛ malo dun i ko tɔw an bɛ wagati min na n'o ye 2019 ye jabɛtitɔ ka dumuni kɛta ni tɔw ta bɛɛ kelen fo n'a kɛra sukaro jɛman min bɛ ta ka kɛ dumuni na a t'o dun i y'a faamu mais a bɛ kini dun a bɛ ɲɔ dun a bɛ sogo dun problème foyi t'a la i y'a faamu donc fɔlɔfɔlɔ ye régime in ye an b'a fɔ o bɛ sukaro jɛman to yen k'a ni dala misɛnya parce que n'i ye dumuni kɛ wagati o wagati sukaro min bɛ taa joli la sama nɛnɛ bɛ ji in dɔ dilan walasa k'o sukaro bayɛlɛma olu dun fɛ yen problème bɛ sama nɛnɛ la a tɛ se ka ji in dilan donc n'u tora dala misɛnya la sukaro bɛ yɛlɛ mɔgɔ si seko t'o la sabanan ye min ye o ye activité sportive ye an b'a f'u ye o ka tagama parce que ni jabɛtitɔ bɛ tagama muscle ninnu bɛ activité min kɛ farikolo bɛ sukaro utiliser minnu bɛ yen n'olu kɛ ka ca kɛn fɛnɛ bɛ yɛlɛ o la sama nɛnɛ bɛ ji min dilan o bɛ baara kɛ ka ɲa donc o ye jabɛtitɔ yɛrɛ kan ka min kɛ mais dɔgɔtɔrɔ ta ye min ye sisan o ye k'a suit au moins chaque mois ka to ka sukaro contrôler k'a lajɛ jolita suguya wɛrɛw b'an bolo an bɛ olu fɛnɛ kɛ k'o lajɛ ani ka ladilikanw di jabɛtitɔ ma bilan minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ san o san ni jabɛtitɔ fɛn o fɛn ɲɛ kan ka lajɛ san o san siɲɛ kelen o ye dɔgɔtɔrɔ ta an b'o sɛbɛn ka di ɛrɛn ninnu ani fɛnw o de don donc dɔ bɛ banabaatɔ bolo dɔ bɛ fɛn dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bolo dɔgɔtɔrɔ ta kɔni ye ka fura di ani k'a suit jabɛtitɔ ta ye ka ladilikan ninnu matarafa a ka ca ala fɛ n'a y'olu kɛ donc u bɛ se ka complication ninnu éviter k'a jalatigɛ k'a fɔ ko karisa ye jabɛtitɔ ye o bɛ sɛbɛntiya kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ni waleya damadɔw ye bon an ye jabɛti furakɛla kɔni dɔɔni ka nɔgɔ a ma kosɛbɛ i y'a faamu parce que n'i bɛ fɛn min baara kɛ i b'o ye mɔgɔ bɛɛ la donc o de la an yɛrɛ b'a ɲini on dit on cherche par excès des fois ni banabaatɔ nana an fɛ yen fɛn kɔni signe fɔlɔfɔlɔ ye min ye bɛɛ bɛ se k'o dɔn olu ka nɔgɔ kosɛbɛ i y'a faamu
ni sukaro yɛlɛna farikolo la sukaro n'a tɛmɛra gramme 1.80 kan joli la sukaro bɛ taa sugunɛji la ni sukaro taara sugunɛji la sukaro ye fɛn min ye ni ale ni ji de bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ i b'a ye ni sukaro taara sugunɛ la ji fɛnɛ bɛ tugu a kɔ donc signe fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o jabɛtitɔ fɛ yen o ye a ka sugunɛkɛ bɛ caya sufɛ an b'a fɔ o ma polyurie n'a wulila n'a y'i da sufɛ a bɛ se ka wuli siɲɛ 3 siɲɛ 4 siɲɛ 5 a bɛ taa sugunɛ kɛ sugunɛ misɛnmisɛnnin tɛ dɛ sugunɛjiba de bɛ bɔ parce que ale farikolo sukaro ka ca ji fɛnɛ bɛ tugu sukaro kan a bɛ bɔ donc n'i dun bɛ sugunɛ caman kɛ farikolo b'a demander i ka ji min jabɛtitɔ fɛ i b'a ye a bɛ ji caman fɛnɛ min a bɛ sugunɛ caman kɛ a bɛ dumuni caman dun mais a bɛ fasa ka taa fɛ donc an b'a fɔ olu de ma signe cardinal o ye signe 4 ye min b'a to an yɛrɛ b'a dɔn jabɛti bɛ mɔgɔ la donc n'an y'o ye mɔgɔ min na an bɛ jolita dɔ kɛ o jolita ka nɔgɔn kosɛbɛ an b'a fɔ o ma glycémie appareil u bɛ yen nɔ o da ka nɔgɔn kosɛbɛ an bɛ contrôle kɛ nin ye k'a lajɛ ni sukaro tɛmɛra normal kan o la an b'a fɔ tiɲɛ na jabɛti bɛ nin tigi la normal o ye bɛ dépend fɛn fila la fɔlɔ o ye an b'a fɔ o ma glycémie agent ni mɔgɔ min ye dumuni kɛ n'a ma dumuni kɛ fo heure 8 par exemple su fɛ n'a ye dumuni kɛ ka da 21h ma il faut k'a ka kɛ heure 8 ka sɔrɔ a ma dumuni kɛ n'an ye sukaro contrôler ni sukaro sera gramme 1.26 ma ou bien n'a tɛmɛr'o kan siɲɛ 1 a bɛ fɔ ko jabɛti b'o tigi la fɔlɔ a tun bɛ fɔ ko siɲɛ 2 mais sisan o dabilara siɲɛ 1 don mais mɔgɔ min an b'a fɔ min ma fɛnɛ glycémie postprandial n'o tigi ye dumuni kɛ ka ban donc heure 2 kɔfɛ dumuni kɛlen n'i ye sukaro ta n'a tɛmɛra gramme 2 kan o kɔrɔ ko jabɛti b'o tigi la o 2 de don mais min fɔ musokɔnɔmaw ye jabɛti bɛ min na musokɔnɔmaw ta ye ka gɛlɛn kosɛbɛ hali hôpital la an yɛrɛ b'o de fɔ ka caya parce que Mali la mɔgɔ bɛ furakɛ yɔrɔ caman centre de santé primaire ninnu ni fɛnw bɛ yen parce que mɔgɔ caman tɛ jabɛti dɔn musokɔnɔma fɛ comme ne bɔra k'a f'i ɲɛna nin cogo min na pour que an k'a fɔ jabɛti bɛ mɔgɔ la il faut que sukaro ka se gramme 1.26 ma mais musokɔnɔma fɛ o tɛ ni sukaro tɛmɛra gramme 0 gramme 0.92 donc a bɛ fɔ jabɛti bɛ musokɔnɔma na il faut que i ka o différence fila bɔ dɔn ɲɔgɔn na fɔlɔ bon malheureusement charge femme caman ni mɔgɔ caman t'o dɔn mais o de ye problème ye o ka dɔn fɔlɔ u ka sukaro da ye hakɛ min ye filanan ye min ye ni jabɛti bɛ musokɔnɔma min na il faut que a ka taa jabɛtologue dɔ fɛ yen yɔrɔw ka ca hôpital du Mali b'an kɛrɛfɛ yan nɔ Banantu bɛ yen nɔ dɔw jabɛtologue bɛ Gabriel Touré la dɔw bɛ Point G parce que ni musokɔnɔma ma si sukaro ka ca joli la sukaro bɛ tɛmɛ ka taa den fɛ yen mais ale farikolo bɛ insuline min dilan sama nɛnɛ bɛ min dilan o tɛ se ka tɛmɛ ka taa den fɛ yen donc den bɛ min kɛ o la sa den yɛrɛ farikolo bɛ insuline caman dilan walasa sukaro min bɛ ka bɔ a ba fɛ o ka ca walasa k'o sukaro bayɛlɛma donc o bɛ na ni min ye den bɛ bonya de an b'a fɔ min ma macrosomi o de la mɔgɔ caman bɛ yen ni muso nana n'u an b'i ɲininka a i ye den ye kilo joli ni den ye kilo 4 kilo 5 an b'a fɔ a ye jabɛti ɲini nin tigi fɛ a ka ca ala fɛ a caman bɛ yen jabɛti bɛ sɔrɔ a la parce que ba ka sukaro bɛ taa den fɛ yen mais a farikolo a sama nɛnɛ bɛ insuline min dilan o tɛ tɛmɛ barajuru fɛ donc den fɛnɛ bɛ den sama nɛnɛ bɛ ji in caman dilan walasa ba ka sukaro caman bɛ ka na k'o bayɛlɛma o bɛ na ni min ye den bɛ bonya de den bɛ kɛ belebeleba a caman bɛ yen nɔ musow tɛ se ka jigin fo a bɛ kɛ opération ye donc min bɛ ɲini musokɔnɔmaw fɛ ni jabɛti b'i la i bɛ taa consultation na joona ni furakisɛw b'i bolo olu bɛ lajɔ an bɛ pikiri de d'i ma parce que a caman bɛ yen nɔ yɛrɛ kɔnɔmaya tɛ se a terme parce que jabɛti n'a équilibrelen tɛ n'i ye kɔnɔ ta dɔrɔn a caman bɛ yen den bɛ kɔnɔ bɛ tiɲɛ ni kɔnɔ ma tiɲɛ a bɛ na ni complication de kɔfɛ den bɛ bonya caman bɛ yen a bɛ se ka kɛ déchirure a bɛ se ka sigi césarienne ye a sugu ka ca i y'a faamu donc an bɛ min fɔ musokɔnɔma ye o ka taa consultation na jabɛtologue fɛ o k'u suit ka ɲɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛyaso dayɛlɛ in kɛra sababu ɲuman ye ka fara ɲɔgɔngali kɛ mɔgɔba caman na politiki mɔgɔw b'o la wa diinɛtigiw fɛnɛ b'o la a kɛra sababu fɛnɛ ye ka kuranɛ kalanba kɛ yaasa bɛn ani basigi o bɛ se ka sabati Mali jamana kɔnɔ ani kɛnɛyaso in yɛrɛ bɛ se ka sanayɛlɛn sɔrɔ cogoya min na don n'a nataw la an ye fɛn minnu sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka ɲɛjɔ o sɔrɔliw na. Jamana mɔgɔba caman signira nin kɛnɛ in kan u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ u da sera kɛnɛyaso yɛrɛ jɔli nafaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a kɛra denmisɛnnilakaw ani weleweleda ka ɲɛsi denmisɛnnilaka tɔw ma u fɛnɛ ka kɛ nin misaliya in sira tugubaga ye wa fɛn min ye nin kɛnɛyaso in ladonko ɲuman ye o ɲinina banabagatɔw ani banabagatɔ kɔrɔsigibaga bɛɛ lajɛlen fɛ ka fara kɛnɛyaso in yɛrɛ baarakɛlaw kan. O kɔni b'an hakili jigin fɛnba de la o b'an hakili jigin niw kisili de la ani niw tangani de la ani mɔgɔ min bɛ hami ni maa wɛrɛw ye
ni nin sera ka caya kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye ka an yɛrɛ jigi da k'a fɔ an bɛna bɔ an nɔ la ka taa ɲɛ dɔ sɔrɔ sini ni Ala sɔnna a ma parce que nin ye mɔgɔ kelen de ka baara kɛlen pour que ka se ka jamana dɛmɛ ni yɛrɛ de ye fɛn min n'a laɲininen don kosɛbɛ parce que ni ko i bɛ kuma na i bɛ fɛn camanba de fɔ o b'a yira ko tigi tɛ yɛrɛ ko ye quoi o bɛ mɔgɔw de ye quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a kɛra kɛnɛyaso ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamana ye mago b'a la kosɛbɛ an ka jamana ye mago bɛ kɛnɛya ko la kosɛbɛ yɛrɛ de a sira bɛɛ kan denmisɛnnin ta mɔgɔkɔrɔba ta bana modèle bɛɛ lajɛlen an bɛ kɛnɛ min kan nin ye jamana jɔli kɛnɛ parce que n'i ko ko jamana kɔnɔdenw furakɛ i ye jamana jɔ ni maaw b'u nin na ni maaw ka kɛnɛ maaw bɛ se k'u jɔyɔrɔ fa jamana jɔli la an dun b'a dɔn furakɛli gɛlɛya minnu b'a la jamana kɔnɔ an b'a dɔn hali Bamako yan yɛrɛ an b'a dɔn furakɛli yɔrɔw man ca mɔgɔw bɛ kilomɛtiri yirikaw de kɛ ka t'u furakɛ wa n'u sera furakɛli yɔrɔw fɛnɛ na u mago bɛ fɛn min na tuma dɔw la u t'a bɛɛ sɔrɔ an bɛ tapo fo baara kɛlen na an b'a fɔ n ka ni jamana jɔ an b'a fɔ n ko ani jamana kɔnɔdenw dɛmɛ waliyali anw kana kɛnɛ in kan anw bolo wajibi don parce que ɲɛmaaw de kan ka nin baaraw kɛ ni jamana kɔnɔden dɔ y'a dɔn k'a fɔ ko ale fɛnɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔli la ka nin baara kɛ anw ka y'o kɛnɛ kan o ye wajibi de donc an b'a fɔ yirimajɔkaw bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ ɲɛmaaw tɔgɔ la an b'a fɔ commune tɔgɔ la an b'a fɔ Mali yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ la an b'a fɔ a ka d'an ye jamana denmisɛnnin wɛrɛw ka nin ye u ka kɛlɛya la u k'a ɲini k'a ɲɔgɔnna kɛ u ka kinw kɔnɔ u ka communew kɔnɔ jamana kɔnɔ denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ ni Ala ye se k'i ye i k'i kɔfilɛ i tɔɲɔgɔnw la ni jamana kɔnɔdenw na n bɛ se k'a fɔ n ko o ye wajibi ye diinɛ sira kan o ye wajibi ye jamana jɔli sira kan donc an b'a ɲini karamɔgɔw fɛ u ka duwawu k'a ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i janto yɔrɔ min jɔlen filɛ ka di yirimajɔkaw ma parce que yɔrɔ jɔra o ka ɲi nka n'an y'an janto a la o de bɛ yɔrɔ jɔba fɛnɛ encourager a k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ minnu bɛ na yan o minnu bɛ baara la o a kɔnɔna la o bɛɛ ka dɔn k'i jɔyɔrɔ bɛ a lasagoni na ani a lakanani na an bɛ o ɲini olu fɛ an b'a fɔ fɛnɛ anw fɛnɛ bɛ tapo n'a jɛɲɔgɔnw ani yirimajɔkaw bɛɛ ka bila la an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que ka yɔrɔ in dɛmɛ a ka sankɔrɔta an b'a kɛ a kɛra bilasirali o a kɛra dɛmɛ sugu o sugu ye an b'a kɛ an nana kɛnɛ in kan k'o fɛnɛ de sɛbɛntiya donc an b'a laban ni duwawu ye nin ɲɔgɔnna kɛnɛ Ala ka caya kin kɔnɔ Ala ka caya jamana kɔnɔ Ala ka jamana in jamana kɔnɔdenw nafalan bɔ a la Ala k'a to jamana in a ka basigi bɛn ka sabati a kɔnɔ lakana ani sankɔrɔta ka sabati a kɔnɔ an bɛ o ɲini masa fɛ an b'a ɲini an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ minnu bɛ kɛnɛ in kan olu fɛnɛ ka duwawu kɛ ka to o sira kan pour que jamana in ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ jamana kɔnɔdenw ka se ka sankɔrɔta sira ta musaka minnu bɛɛ lajɛlen donna nin kɛnɛyaso in jɔli la a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 127 ani kunkanfɛn ma yaasa ka se ka dɛmɛ don ni sigidala mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka se k'u ka kɛnɛyaw matarafa jɔli o ye dɔ ye kɛnɛyaso ka sankɔrɔta o kɔrɔ mɔgɔw kana wa ni mɔgɔw nana fɛnɛ dɔrɔmɛ 1 ni dɔrɔmɛ 2 minnu kan ka sara n'o ye mɔgɔw jɔyɔrɔ ye o ka kɛ fɛnw bɛ ɲɔgɔn dafa de yɔrɔ kɛra cogo o cogo a matarafali fo musakamisɛnninw bɛɛ ka se ka dɔɔnin bɔ o ko kɔnɔna la minnu bɛ baara k'a kɔnɔ fɛnɛ u k'a dɔn ni e ka baara de ye ka maaw lakana ka maaw furakɛ a bɛ komi i ka baara in yɛrɛ di jamana ma o dɔ b'a la n'o ye esprit de sacrifice ye donc u ko u jija u ka baara kɛ ni o hakilina ye an b'u dɛmɛ ni duwawu ye an b'u dɛmɛ n'an seko n'an damayɛrɛ ye ni Ala sɔnna kuranɛkalan ka fara dugawu don caman kan o kɛra ka nin kɛnɛ in sankɔrɔta yaasa bɛn ani basigi ali bi o bɛ se ka sabati ani kɛnɛyaso in yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka kɛ yelen ye don n'a nataw la cogoya min na an ye fɛn minnu sɔrɔ ka lase aw ma ka sanga ni bi kɛnɛya jamukan ye o de kun ye nin hakili la ɲɛfɔli minnu kɛra jama bɛɛ lajɛlen ye ka ɲɛsin jabɛti kan faamuyali caman sɔrɔla o la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna